di kɛ kunnafoni di min ni a y'a ɲɛsin a ka directeurs ni directrices des centres d'animation pédagogique ma n'o ye an ka kalan ɲɛmaaw ye kalansow ɲɛmaaw ye a bɛ hakili jigin kɛ u la ka ɲɛsin waleya ma waleya min ni waleya jugu don ni a bɛ tali kɛ nafolo minɛli la lakɔliden somɔgɔw bolo lakɔlidenw ka yɛlɛmali ka bɔ lakɔli wɛrɛ la ni ka na lakɔli wɛrɛ la o de hukumu kɔnɔna la minisiri ye kunnafoni di kɛ ko kunnafoni di o ka fisa ni kangarimada o ka fisa wuli ka bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ n'o ye o kuma minisiri o de hukumu kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ a bɛ u bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ni o ye lakɔliso ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ye k'a jira k'a fɔ kunnafoniw olu a y'o sɔrɔ kunnafoni minnu ni a bɛ tali kɛ k'a fɔ lakɔliso ɲɛmaa dɔw bɛ yen u bɛ wari minɛ wari min ni a minɛli man kan lakɔliden soma dɔw la ni olu nana k'a fɔ ko u bɛ u ka denmisɛnninw ka yɛlɛmali kɛ u ka lakɔlisow la n'o ye transfert ye a y'a jira k'a fɔ ko ni baara min ni a bɛ kɛ lakɔliso dɔw la lakɔli ɲɛmaa dɔw fɛ ni dutigi dɔw nana ka na a kuma fɔ ale ye ka na u ka dusumangoya yira ale la o kuma ko u ka denmisɛnninw ka yɛlɛmali waati n'o y'u ka transfert ye ko bɛnta tɛ wa a bɛ a fɔ lakɔliso ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛya k'a jira k'a fɔ sariya foyi tɛ u bolo u ka dɔrɔmɛ kelen minɛ maa la maa min ni a bɔtɔ don lakɔli dɔ la ni ka na lakɔli wɛrɛ la n'an b'a fɔ o ma ko transfert jamana kɛn bɛ ka lakɔli kɛ fu min ye n'o ye dugumakalan kɛ fu min ye lakɔlidenw ye o sariya in a bɛ dankari o la o kuma ko a bɛ danfara da donni denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ kalanko hukumu kɔnɔna la a bɛ na ni o ye o fɛn min ye fɛn kɔni sariya fɛ wa ko waleya don waleya min ni dantɛmɛ don wolomali don wa dantɛmɛ don o kuma o b'a jira k'a fɔ sariya sɔsɔ don o de hukumu kɔnɔna la a ko a bɛ ci k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen ye k'u bɛɛ lajɛlen ci min na olu filɛ nin ye ni baara in ni min bɛ ala ka waleya in kɛ i ka waleya in jɔ joona ni o bɛ tali kɛ ka wari minɛ maaw bolo transfert waati i k'a jɔ ani sariya tɛ taa ɲɔgɔn fɛ wa transfert don o transfert tɛ o i bɛ ko lankolon fɛn o fɛn na i bɛ ko ɲagaminen fɛn o fɛn na n'i b'a la ka wari minɛ a la ko a ka jɔ ni y'a jɔ kuma ɲuman ye o kɔfɛ ko ka directeur d'école parce que a bɛ ka ɲɛsin lakɔliso ɲɛmaaw de ma u k'u ka directeur d'école u ka u sensibiliser u ka kuma f'u ye u bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min waleya in n'u m'a kɛ o de ka ɲi mais n'u b'a la u ka dabila laɲini bɛ sabati o la o kɔfɛ ko lakɔliden minnu bɛ yen n'u kan ka yɛlɛma n'u y'u ka transfert ye u k'a bɛɛ lajɛlen kɛ fufalaki u k'u teliya baara fɛ lakɔli kana taa ɲɛfɛ ka sɔrɔ u ma tila baara la donc ni de ye ci minnu ni o bilen bɛ u kan n'u kan ka baara in u kan ka sabati nin cogo in na minisiri ko ni maa o maa ko sa ko i b'i yɛrɛ dɔngɔ kɛ i yɛrɛ nikanko kɛ nin bɛɛ lajɛlen fɔlen kɔfɛ k'i tɛ ninnu bila sen kan o kuma ko sariya minnu bila bɛ sen kan k'olu na boli kan sariya ye min fɔ na boli kan ala k'a faamu ko ɲuman nɔgɔya. hali bi kunnafoniw ta fanfɛla na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko parti politique kɔrɔ minnu ni o ɲɛmaa kɔrɔw u y'a jira k'a fɔ ko u sɔnnen tɛ parti politique cili ma ko sariya tɛ jamana marabaaw bolo u ka parti politique ka tɔnw ci olu ye damakasi kɛ i k'a dɔn min ye an ka kiri ɲɛkɔrɔ o baaraw ka fara olu kan min ye CNT maa fila fana ye olu wulila o kuma o waati kelen fɛ ka waleya dɔw kɛ waleya minnu kɛra sababu ye parti politique kɔrɔw bolo u ka olu wele kiri bunakun kan ni olu bɛ tali kɛ Bitɔn Mamari Kulubali ani Mulayi Keyita olu la olu ka procès n'o y'u ka kiri ye
o baaraw n'u donna kunu an ka kiribulon ɲɛkɔrɔ kiribulon min ni ale ɲɛsinen don waleyaw kɛlɛli ma waleya minnu n'a bɛ kɛ internet sira fɛ ni olu ye n'o ye cybercriminalité maaw ye Kulibali ka yɔrɔ la o kuma baara min ni a bɛ kiri ko fɔ ka ɲɛsin CNT maa fila ninnu ma an bɔra ka minnu tɔgɔ fɔ tan a jarala k'a fɔ jalakili kɛ bɛ u la parti politique kɔrɔw ɲɛmaw fɛ ko u ye dɔgɔyama ta ka ɲɛsin u ma wa u ye kumaw fɔ kuma minnu yɛrɛ ti kuma sabamaw ye n'o ye tɔgɔ tiɲɛ kumaw ye o ye maaw la su ka bila ko tilaw ko minnu ni kojugu dantɛmɛw don deli ani crime awa ko fɛn min ye a baaraw ye a kɔni daminɛna baaraw daminɛli kɛra sababu ye a ka dɔn tigitigi maa minnu kɛn bɛ ka damakasi sɛbɛn don ni maa fila ninnu kɔkɔrɔ a jirala k'a fɔ maa wɛrɛw tɛ parti politique ɲɛmaakɔrɔw de don n'i ye sɛbɛn in ta k'a lajɛ maa min tɔgɔ bɛ a la k'a fɔ olu de ye damakasi kɛbaaw ye o ye Amadu Goyita ale ye politique maa ye ani maa 10 wɛrɛ minnu bɛɛ lajɛlen ye parti politique ɲɛmaaw ye olu cɛla Yaya Sangare Adema a b'o kofɔ ale tɔgɔ b'a la o kuma olu de ye damakasi kɛbaa ye Mulayi Keyita ani Bitɔn Mamari Kulibali u nɔ kan k'a jira k'a fɔ u ye nkalontigɛ kumaw fɔ u ye mɔgɔw lasu ka kɛ kojugu kan wa u ye dɔgɔyamaw kɛ o kuma kunu u ye ɲɔgɔn ye ɲɛŋɛ u ni kiiritigɛlaw sunadɔnikɛlaw maa jalakilew hali n'a y'a sɔrɔ maa jalakilew na Bitɔn Mamari Kulibali ale ma kɛnɛ sɔrɔ an t'a dɔn kun min na a ma kɛnɛ sɔrɔ nka min ye Mulayi Keyita ye k'ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la o kuma o ye awa baaraw daminɛ kunu baaraw belebeleba kɛra min ye o kɛra musaka min n'o kan ka sara n'an b'a fɔ ma ko consignation o kumana o de kan o siratigɛ la a jirala k'a fɔ awa min ye nafolo min ni o kan ka sara consignation siratigɛ la walasa kiiri in ka kɛ jamana kiiritigɛlaw olu ye o tigɛ o nafolo tigɛ k'o bɛn CFA wari miliyɔn 5 ani 500,000 o de ye consignation ye ayiwa min ye nafolo in kɔni a kan ka sara walasa kiiri ka kɛ kiiri yɛrɛ a bila mɛ ka waati min kɔnɔ sa o de ye novembre kalo nata o tile 27 san 2025 an bɛ dugawu kɛ Ala ka ko kuncɛ ka ɲɛ malidenya kɔnɔna la bɛɛ ni kelenya kɔnɔna la awa alisa kunnafoni ko ta fan fɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kɔrɔwɛrɛkaw fɛ yen nɔ awa gɛlɛyaw bɛ nin waati laban ninnu na ni olu bɛ tali kɛ politique gɛlɛyaw la politique gɛlɛya minnu ni a siratigɛ la parti politique fila bɛ yen ni o ye PPCI PPACI ani PDCI RDA Laurent Gbagbo ale jamana ɲɛmaakɔrɔ ye ani Tijani Cham olu ka parti politique fila olu ka communiqué n'o y'u ka lase ye u b'an bolo kɔrɔ yan ka jira k'a fɔ olu tun ye taama boloda taama min ni démocratie lafasali taama don ni kiiri lafasali taama don ni bɛɛ sabatili kɔrɔwari jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o taama kun don u ka taama in kɔnɔna na kumakan min m'u da o de ye k'a fɔ awa bɛɛ i k'a dɔn ko a bɛ se ka kɛ a bɛ se ka na kɔrɔwari kɔnɔ ko a kuma ma tɛmɛ fɔlɔ o kuma min ye ni parti politique filaw ye u ye lase kɛ o lahala kan o taama bolodali lahala kan ka jira k'a fɔ u bɛ u ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen kunnafoni u k'a dɔn k'a fɔ ani kɔrɔwarikaw ni diɲɛ fan bɛɛ ka maaw bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ awa olu ye kɔrɔfɔkaw mɛn kɔrɔfɔkan minnu ni a laɲini bɔra Conseil national de sécurité u ka jamana ɲɛmaw ka lakana sabatibaw olu ka ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɔnɔna la n'o ye o ɲɔgɔn ye in kɛra alamisa octobre kalo tile 2 san 2025 ɲɔgɔn ye in senfɛ u y'a jira k'a fɔ ko taama min kun bila bɛ sen kan
u y'a yɛrɛ k'a fɔ u ka ɲɔgɔnye in kɔnɔna na jamana ɲɛmaaw lakana sabatibaw u y'a jira k'a fɔ ko Kɔrɔwari jamana kɔnɔna la a yamaruyalen tɛ bilen taamaw ka kɛ taama minnu ni u kun ye ka u ka jamana kiribulonba ye sariya minnu maa minnu kɛ cɛbɔ ye ani a ye maa minnu ka cɛbɔya tiɲɛ k'a fɔ k'olu ni cɛbɔya man kan n'o ye candidature ye o contesteli n'o ye ka ban k'a jira k'a fɔ k'an ma sɔn o ma ko taamaw bɛɛ lajɛlen sonsoronnen don Kɔrɔwari kɔnɔ nin waati ninnu na k'u y'a kunnafoni mɛn nka parti fila in maaw ko u bɛ hakililajigin kɛ k'a jira k'a fɔ olu ye taama min boloda sibiri don octobre kalo tile 4 san 2025 ko a laɲini tɛ k'a fɔ ko u bɛ conseil constitutionnel k'u b'a ka sariya dile k'u b'a kɔ karili ɲini wala u décida a ka sariya bilalen na sen kan k'u ka laɲini to ye dɛ taama in ma dabɔ o kama ko olu ka taama in dabɔra min kama kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye kumaɲɔgɔnya ka dayɛlɛ Kɔrɔwaridenw ni ɲɔgɔn cɛ olu ka laɲini ye min ye u bɛ laɲini min kɛ waati ani waati u delila ka laɲini in kɛ ka tɛmɛ yɛrɛ o tun y'a boloda k'a fɔ cɔcɔkalo tile 9 u y'a baaraw kɛ wa u b'o kuma kelen de kan wa sini sibiri don taama min bolodalen don u bɛ tali kɛ o kelen de la olu bɛ bɛɛ de nɔfɛ kumaɲɔgɔnya ka dayɛlɛ o de hukumu kɔnɔna la ko conseil national de sécurité Kɔrɔwarikaw fɛ yen u ka lakana ɲumanw u ye sariya min ta u ka sigi kɔfɛ ka jira k'a fɔ ko taama bolodalenw bɛɛ lajɛlen ka dabila k'a ti boli olu kan barisabula u ye min fɔ ka tugu a la n'o ye k'a fɔ ko taama minnu bɛ ɲɛsin conseil constitutionnel ale jalakili ma k'olu yamaruyalen tɛ k'olu yɛrɛ taama dab'o kama donc u b'a jira k'a fɔ olu ka taama bolodali a bɛ bɔ a tɛ bɔ a dɔw kɔrɔ dɛ a bɛ kɛ sini parce que sariya ye u ye min fɔ o tɛ tali kɛ olu ta la o tuma k'u bɛ tɔnden bɛɛ lajɛlen wele i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka bɔ sini sibiri i ka dɔn i k'i ka weleweleda kan i k'a lase a lase cogo la a baara ka kɛ bɛn ni kelenya kɔnɔna la a ka kɛ basigi kɔnɔna la k'u b'o de ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko n'o tɛ k'a tɛ bɔ a dɔw kɔrɔ dɛ o tuma Kɔrɔwari parti politique fila Laurent Gbagbo ka parti ani Tijani Tamu ka parti u ye nin communiqué in kɛ kunu k'a bila Kɔrɔwarikaw ani diɲɛ maaw bɛɛ lajɛlen ye o kɔfɛ an bɛ segin ka na Mali jamana kɔnɔna la ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko kunnafoniw b'an bolo yan kunnafoni dumanw tɛ u bɛ tali kɛ banniw la n'o ye sumayɛlɛmali kunnafoniw ye o siratigɛ la min ye an ka jamana kiri ɲɛdɔnbaa dɔ ye ni o ye kiri sunnadonnikɛla dɔ ye ale bɛ tali kɛ Maître Hassan Bari la Maître Hassan Bari i k'a dɔn a delila ka kɛ minisiri ye Mali jamana kɔnɔ wa min ye avocaw ka tɔnba ye n'o ye baro ye o tɔnden jolen fana don ka fara o bɛɛ lajɛlen kan min ye Maître Hassan Bari fulaw ka tɔnw ni o dɔ bɛ tali kɛ tabitali pulako la olu cɛsiribaaw don o ma cɛsirilen don i ka dɔn Ala de ye ale ka kalifa minɛ a la kunu i ka dɔn k'a fɔ min ye kunu alamisa don ye ni octobre kalo tile 2 san 2025 Maître Hassan Bari Ala ye a ka kalifa minɛ a la a yɛrɛ ka denbaya la a ye tile baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ an ye kunnafoniw sɔrɔ cogo min cɛsiribaa tun don o tuma a tun ye baara minnu boloda a ye baaraw kɛ i n'a fɔ foyi t'a la nka kuma min na a donna ka so kunnafoniw y'a jira na k'a fɔ ko dusukundimi o de nana cun a kan an b'a fɔ min ma ko crise cardiaque o dusukundimi min nana cun a kan k'a to a ka denbaya la tile baaraw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ o de kɛra sababu ye ni ka a bɔ an bolo k'a soma yɛlɛma kunnafoniw sɔrɔla surɔ alamisa ka dugujɛ bi juma la an kɔni bɛ dugawu kɛ Maître Hassan ye a ye cɛsiri minnu kɛ Mali jamana ye
ani a ye ɲuman minnu kɛ a ka jɛnatigɛ kɔnɔna la Ala k'olu jɔ a ye ka saya kɛ a ma lafiya ye. O kɔfɛ an bɛ aw ladɔnna k'a fɔ halisa an bɛ to o kunnafoni jugu ninnu kɔnɔna la barisabula ninnu bɛɛ lajɛlen ninnu tɛ kunnafoni ɲumanw ye, sayakow de don, limaniya b'a bolo, saya kojugu tɛ. Nka ayiwa n'i y'a ta k'a lajɛ sira dɔ fana fɛ saya ka gɛlɛn dɛ. O de kama an b'a fɔ ko kunnafoni jugu n'o tɛ an tɛ Ala jalaki han. O kuma hukumu kɔnɔna na an bɛ taa segukaw fɛ yen min ye an ka Segu awa a maaba dɔ fana ye n'o bɛ tali kɛ Abdul Jalil Ayidara, maa caman tun bɛ ale dɔn, wa maa tun don maa min yɛrɛ ni kunnafoni di baaraw an bɛ se k'a fɔ a fana sen kelen tun b'o la barisabula télévision so tun b'a bolo o tun b'a tɔgɔ la n'o ye Segu TV ye, o tigi de ye ale ye. O kuma min ye awa Abdul Jalil Ayidara, an ye kunnafoniw sɔrɔ ka jira k'a fɔ Bamanci wale tigilamaw u ye dankara la, u ye dankara ni la. O kɛra kunu Octobre kalo tile 2 san 2025 wula fɛ selifana tile waati n'o bɛ bɛn nɛgɛ kanɲɛ 16 waatiw ma. N k'a fɔ lazara tile waatiw, lazara tile waati 16h wale cɛjugu in kɛra Bamanci wale tigilamaw fɛ, a kɛra Segu sira la, Tigi ani Kɔnɔbugu o ni ɲɔgɔn cɛ. Min ye awa ni maa kofɔlen ye sa, a jirala k'a fɔ Bamanci wale tigilamaw tun ye awa binkali ta ka da mobilitigi dɔ kan ni k'o lajɔ. O kuma ale nana se o ma waati min na a ka bolifɛn ko a bi tɛmɛ o kɛrɛfɛ, a t'a dɔn fɛn min bɛ yen yɛrɛ. Maa jugu ninnu u ye marifa ci a la k'a ka mobili fan bɛɛ kɛ marifakisɛ ye. Ko marifa y'a sɔrɔ, ayiwa o yɔrɔnin yɛrɛ la a ye diɲɛ to an ye. O kuma an bɛ dugawu kɛ ayiwa banbatɔ in ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ni taacogo don, min ye ale yɛrɛ ye alisilamɛ diinɛ matarafaba tun don, tijaniya maa kologɛlɛn tun don. O kuma an bɛ a bisigi k'a fɔ Ala y'a ka baara kɛ, Ala tɛ jalaki. An b'a bisigi fana k'a fɔ a limaniyalen sara parce que silamɛya tun b'a bolo cogo min o bɛ maa jigi sigi. O kuma an bɛ dugawu kɛ de Ala ka hinɛ a fana na, Ala ka yafa kɛ a ma. Seydou Sudo barisabula a m'a min a m'a bɔn, sɔrɔsi tɛ. Maa minnu y'a fa olu de ko olu bɛ sɔrɔsiw nɔfɛ k'u tɛ sibili nɔfɛ. Munna u ye nin faa ka sɔrɔ u t'a dɔn hali u bɛ ka marifa ci maa min na. O kɛra. An bɛ dugawu kɛ halisa terrorisiw Ala ka hakili ɲuman d'u ma, terrorisiw Ala ka hakili ɲuman d'u ma. An bɛ taa ɲɛfɛ. Badenw halisa kunnafoni ko ta fan fɛ an bɛ taa Maître Muntaka Tall fan fɛ. Maître Muntaka Tall ye avocat ye, avocat don n'o ye sɔnna dɔnnikɛla ye. A ye kunnafoni di kɛ an ye kunun, an ye min kunnafoni di min sɔrɔ a ka bɔlɔlɔsiraw kan, a bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Baara minnu n'o ye kiiri baara minnu n'olu bɛ a bolo n'a yɛrɛ awa sen bɛ o baaraw la k'olu ɲɛfɔ an ye, an ka se ka faamuyali sɔrɔ olu la. O siratigɛ la a y'a jira k'a fɔ min ye Musa Mara ye, ale ye premier ministre kɔrɔ ye, ale bɛ kiiri tigilamaw bolo nin waati in na kiiri ko la. Jalakili dɔw ɲɛsin bɛ a ma, o lajɛyali baaraw bɛ sen na n'o ye kiirili baaraw ye. A y'a jira k'a fɔ o siratigɛ la ntɛnɛn tɛmɛnen n'o bɛnna septembre kalo salen tile 29 ma, a y'a jira k'a fɔ premier ministre kɔrɔ Musa Mara a tun bɛ pôle national de lutte contre la cybercriminalité la. Yen na i k'a dɔn k'a fɔ ko baaraw olu sabatira. A y'a jira k'a fɔ ko lakana tun sabatilen don, jigisigi ko kun don, o tɛ ma kɛ baasi ye. A ko kɔrɔfɔw daminɛla n'olu ye ɲɛfɔliw ye, jalakiliw ani ɲɛfɔliw olu daminɛna. Ɲɔgɔn sɔsɔw bɔra kɔrɔfɔw kɔnɔna la, nka ɲɔgɔn sɔsɔ ninnu kɛra bonya ani karama kɔnɔna la. Avocaw ani kiiri nɔminɛbaw n'o ye ministère public maaw ye, parquet maaw ye, olu ni ɲɔgɔn cɛ u ye ɲɔgɔn sɔsɔ han, nka a kɛra bonya ni karama kɔnɔna la. A y'a jira k'a fɔ olu ka fanfɛla na n'o ye premier ministre kɔrɔ Musa Mara ye, ale ka sɔnnadonnikɛlaw olu tun ye
maître Lala Gakou, Mamadou Kamara, ka se Mariam Diawara ma, ka se bâtonnier Yaye Mukaila ka bɔ Niger jamana kɔnɔna la. Olu bɛɛ lajɛlen fana cɛla maître Muntaka Tall ale yɛrɛ tun bɛ yen. O kuma ni avocat kulu ninnu bɛɛ lajɛlen tun tan bɛ u jɔ u sen fila kan k'u ka ɔrɔbu finman don. Musa Mara a bɛ se ka fiɲɛbɔda sɔrɔ cogo min kiri in senfɛ. O kuma ko hali ni dossier min bɛ senna nin waati in na, i k'a dɔn n'i y'a ta k'a lajɛ jalakili don, jalakili min ni a bɛɛ lajɛlen sɔrɔla bɔlɔlɔsira de fɛ koyi. A bɛ fɔ bɔlɔlɔsira min ma, plateforme ma ko Twitter. A ye sɛbɛnni min kɛ ko o ka bɔ a la hali n'a y'a sɔrɔ Mali jamana kɔnɔna la ka maa minɛ k'i don kaso la yanni i ka kiiri dɔw cɛ, k'a kun kɛ kunnafoni di baaraw ye, délit de presse, ko k'a sɔrɔ garantiw fana b'i bolo kiiri bunakun kan, k'a jira k'a fɔ i tɛ maa bolita ye, garantiw fana b'i bolo. Olu bɛɛ bɛ an ka jamana kɔnɔ ka fara o bɛɛ lajɛlen kan, ka maa bila fiɲɛbɔda ka di a ma, ko Musa Mara ka o bɛɛ lajɛlen ka fara nin bɛɛ lajɛlen kan, ko Musa Mara ka laɲini min tun bɛ yen n'o tun ye ka fiɲɛbɔda di a ma, ko sɔn ma k'a ma, kiiri tigilamɔgɔw ma sɔn a ma. O kuma ko u ye kiiri u y'a bila octobre kalo tile 27 san 2025 nata in kan. O kuma ni Ala sɔnna a ma ko délibéré o bɛ kɛ, o bɛ tali kɛ juge yɛrɛ ka décision finale la. A bɛ sɔn o ma wala a bɛ ban o ma, o ye délibéré ye. Nka san'o cɛ, kiiri nɔminɛkɛbaw n'o ye parquet maaw ye, ministère public maaw ye, olu ye laɲini min kɛ, o de ye k'a fɔ n'a bi ta olu ka dabadama, o kuma ko ka kalo 24 ko k'o di Musa Mara ma, o kaso ko k'o di Musa Mara ma, o bɛ san 2 kaso ko fɔ. Olu y'o de laɲini kɛ. An bɛ fili bɔ kuma la parce que maa caman tulo b'a la, hali kunnafonidila dɔw bɛ k'a fɔ ko Musa Mara jalakira san 2, dɔw ko san 2 kaso dira a ma. O ye fili kuma ye, san 2 kaso ma d'a ma dɛ. Ministère public ye laɲini min kɛ, o de ye ka san 2 kaso d'a ma. O latigɛ bi kɛ octobre kalo tile 27 nata. Kiiri juge dɔrɔn de bɛ se ka o latigɛ kɛ, n'o tɛ a ma d'a ma fɔlɔ dɛ. O kuma Musa Mara, i k'a dɔn a bɛ to kaso la fɔlɔ yanni ka o jaabiya bɔ dɔw sen ni Ala sɔnna a ma. O kɔfɛ fɛn min ye parti politique olu ka kɛlɛ min bɛ senna kiiri bunakun kan k'a fɔ k'u ka parti cili u tɛ sɔn a ma. O baara hukumu kɔnɔna la, a jirala k'a fɔ maître Muntaka Tall fɛ u ka avocat n'o y'u ka sɔnnadonikɛlaw ye, maître Mamadou Kamara, maître Mamadou I Konate, Alassane Diallo, ka se ale Muntaka Tall yɛrɛ ma, olu ye o baara kɛbaa ye parti politique ka fanfɛla na sɔnnadonikɛli hukumu kɔnɔna la. A y'a jira k'a fɔ ko baara min ni a bɛ senna, ni a bɛ tali kɛ parti politique cili la, olu ka wuli ka jɔ a bɛ tali kɛ jɔsen 3 ɲɔgɔnko de la. Olu la i b'a ye k'a fɔ fɔlɔ, o de ye k'a fɔ parti politique bɛ laɲini min kɛ u ka nin kiiri in senfɛ, o de ye an ka kiiri, an ka jamana kiiri bulon k'a dɔn n'a y'a sɔrɔ u b'u yɛrɛ bolo, n'u kolo ka girin u jɔlen bɛ u yɛrɛ la, leur solidité, ani k'a dɔn ni u sɛbɛ bɛ jamana sariya sunba bonyali ma, an ka constitution, ni u sigilen bɛ o bonyali kama tigitigi, k'olu b'a fɛ k'o sɛgɛsɛgɛ k'o dɔn u ka nin kiiri a senfɛ. Ka fara o kan ko jamanadenw ka hakɛ n'u sigilen bɛ o tɔbɔtɔli kama, olu b'a fɛ k'o dɔn nin kiiri in jaabiya kosɔn. O kuma testi don, sɛgɛsɛgɛli don ka o dɔn. Sɛgɛsɛgɛli don ka fɛn filanan min dɔn, o bɛ tali kɛ an ka kiiribulon, jamana kiiribulon, kiiri baarakɛlaw ka se ka sira di u ma, ka opportunité di u ma, u ka u jɔ u yɛrɛ ye, u k'a dɔn k'a fɔ baara dɔ di bɛ u ma, olu dɔrɔn de ka baara don, u ka baara in kɛ ni o assumeli, assumer leurs responsabilités. Ka fara o kan u ka kumakan, u ka kiiri tigɛ ka jamanadenw wasa,
jamanadenw ka laɲini wasa o kuma olu y'o dayɛlɛ u ye ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye sabanan laɲini sabanan ye min ye olu fɛ nin baara in kɔnɔna la kiri in yɛrɛ baara kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni Maître Muntaka Tali ka kɔrɔfɔw ye o de ye awa baara ninnu bɛ kuncɛ yɔrɔ o yɔrɔ awa ka wajibiya an ka jamana kiri tigilamɔgɔw k'olu dɛmɛ ka wajibiya an ka jamana marabaaw kan u ka jamana sariya sunbaw ka bonya jamana libertéw n'o ye an ka hakɛw ye u ka o bonya jamana in ye kiri jamana sariya jamana de ye n'o ye état de droit ye u ka bonya bɛɛ lajɛlen b'i ka sɔrɔ bɔ min na o kuma laɲini saba u bɛ olu bolo u ka kiri in kɔnɔna la o laɲini sabaw de filɛ nin ye o kuma ko awa tribunal de paix tribunal de grande instance de Bamako la i ka dɔn o baaraw bɛɛ banna commune 1 commune olu bɛɛ banna sisan an kɔni bɛ yɔrɔ min sisan o kiri bɛɛ banna o bɛɛ kun jɛra sa kiri ninnu kɔnɔna la ko min ye olu ka laɲiniw ye olu a bɛ se ka fɔ bi ko o laɲiniw sabatira kosɛbɛ yɛrɛ de parce que ko laɲini tun ye min ye o de ye k'a fɔ k'a daminɛ an ka duguma kirisow la walasa fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ olu ka se ka a lase cour constitutionnelle ma walasa sariya min ni a bɛ tali kɛ parti politiques cili la i ka dɔn a bɛ se ka segin ko cogo min o laɲini tun b'u bolo ayiwa ko o baara o laɲini okumu kɔnɔna la k'i b'a ye k'a fɔ ko ni olu tun ko u bɛ taa sira dɔw fɛ a sira option fɔlɔ fɛ o kuma fɔ CNT de kun ka saisi CNT kun ka sɔrɔ ka dossier ta ka taa di cour constitutionnelle ma ko olu dun jigi t'o kan ko CNT b'o baara kɛ olu ye nin waati in na c'est pourquoi olu bɔra ni sira wɛrɛ ye n'o ye duguma sira in ye an ka tribunal misɛnninw na olu ka daminɛ o la fɔlɔ ka yɛlɛ ko ala y'a kɛ ko commune 1 tribunal ko y'o baara sabati parce que ko déjà ko ka taa ni ko ye cour constitutionnelle la donc olu ka laɲini sabatira ye ko filanan ye min ye voilà commune 1 y'o baara kɛ maintenant min ye commune 3 ni commune 4 ni commune 5 ni commune 6 ye bon olu ma tiɲɛ don olu ma baara kɛ dɔw ko olu yɛrɛ a se t'olu ye compétence se t'olu la dɔw yɛrɛ ko non ko yɛrɛ man kan yɛrɛ maintenant k'olu ta yɛrɛ ko nafa t'o la bilen o décision mana kɛ cogo cogo nafa t'o la bilen mais parce que commune 1 ye déjà laɲini sabati ko mais o n'a ta o ta olu ye banni min kɛ k'a fɔ ko olu n'a man kan ko o appel min interjeté la n'o kan ka taa cour d'appel la ko baara bɛ to sen na dɛ hali n'a y'a sɔrɔ nafaba t'a la u b'a sama ka taa n'a ye ten ko a kun ye min ye o de ye cour d'appel fɛnɛ ale fɛnɛ ka sen o ko in na parce que ko débat crucial donc pour l'établissement d'institutions solides donc olu fɛnɛ k'u sen don nin waati kuma in na u da ka don a la quoi a ka fɔ tariku la k'a fɔ waati dɔ la jamana cakɛdabaw olu sabatili baara la o da donna kuma na ko donc ko laɲini fana y'o ye ani démocratie yɛrɛ sini an ka jamana kɔnɔ filanan ye min ye ko de ye k'a fɔ ko jamanadenw ka dayɛlɛ olu fana ye olu ka se ka u ka kiri faamu u yɛrɛ bi kiri yɛrɛ ka a yɛrɛ f'u ye u ka kiri juger ko a bɛ tali ko fana na ka fara bɛɛ lajɛlen kan ko min ye dossier n'o ye kiri in dossier k'a bila ka taa cour constitutionnelle fɛ yen nɔ ko o dabɔkun tɛ appel t'o la voilà appel t'o la wa cour suprême ka baaraba t'o la cour suprême ka baara ye min ye dɔrɔn o ye intermédiaire ye ale b'a bila dɔrɔn de ka taa cour constitutionnelle la procédure ale b'o dɔrɔn de kɛ donc problème t'o yɔrɔ la maintenant min ye tribunal cour suprême ye u ka section administrative la u ka kiri dɔ fana bɛ yen damakasi sɛbɛn dɔ fana bɛ yen a ye kunnafoni diko fana kan o fana niveau la ko awa cour suprême u kɛn bɛ ka damakasi sɛbɛn kɛ yen k'a fɔ ko excès de pouvoir jamana ye hakɛ min di jamana marabaaw ma k'u y'a dansago u y'a dantɛmɛ o kuma o bɛ olu ka section administrative fana ɲɛkɔrɔ o ko jamana ka
sunadonikɛlaw minnu bɛ jamana sɔnna don k'a défend o kuma olu ka rapport k'o sɔrɔla sa u ye rapport u taara rapport déposer o rapport bɛ kiiritigɛlamaw bolo cour suprême na donc o bɛ ka étudier don n'a nataw la o jaabiyaw fana na o audiences fana na bolo da o kɔfɛ kunnafoni dira tun cybercriminalité lahala la Bitɔn Mamari Kulibali Mulayi Keyita u n'olu bɛ ɲɔgɔn na k'a fɔ olu fana ye dankari la o baara in k'o fana bilara ka septembre kalo tile 27 o ye fili ye sa septembre kalo tɛ dɛ octobre de don mais a y'a sɛbɛn ko septembre kalo mais je comprends fili don sinon o bilara ka octobre kalo tile 27 kɔnɔ o ye kiiri dɔw ye maintenant consignation n'o ye nafolo min kɛ ka sara k'o ye CFA wari miliyɔn 5 ani 500 ɲɔgɔnko ye nka maître Muntaka Tali ko o nafolo in k'o ye dantɛmɛ ye dɛ k'a ɲɔgɔnko ma deli ka kɛ Mali la exceptionnellement élevé consignation ma deli k'a bɔ donc ko nka hali n'o kɛra ko a bɛ ɲɛnabɔ o t'a tɛrɛmɛ dɛ o t'a tɛrɛmɛ k'a bɛ ɲɛnabɔ olu bɛ nafolo ɲini parce que plaignant de bɛ kɛ ka consignation sara donc u b'a ɲɛnabɔ hali n'a y'a sɔrɔ vraiment a ka ca k'u b'a ɲɛnabɔ donc ko Mulayi Keyita ale tun bɛ kɛnɛ kan maître Muntaka Tali ka kuma la ko nka Bitɔn Mamari Kulibali k'ale tun tɛ kɛnɛ kan ko a kɛra kɛnɛ kan o a ma kɛ kɛnɛ kan o k'a tɛ foyi bɔ kiiri in na kiiri in bɛ kɛ a ko ten a ko bakuruba la sisan ale bɛ se ka min fɔ an ye dɔrɔn jama ye o de ye k'a fɔ avocat minnu bɛ nin baara in na wulilen do k'u jɔ nin baara in na walasa jamana sariya sunba bɛ se ka lasago k'a labonya walasa libertéw bɛ se ka lasago k'u labonya n'o y'an ka hakɛw ye jamana yɛrɛ ye sariya jamana ye a ka to lahala kɔnɔna la kunnafonidi min bɛ kɛ o fɔlɔ o de ye a ka dɔn k'a fɔ baara kunfɔlɔ minnu bolo dara wasa sɔrɔla la tribunal fitininw na filanan ye min ye o de ye k'a fɔ cour d'appel ale a laɲininen don fɛn min laɲininen don ale fɛ o ye forme dɔrɔn de ye principe ale ka baara ba tɛ yen donc o y'o yɔrɔ fana fɔ ko perepi latigɛ maintenant min ye kiiri yɛrɛ don ye kiiri bilalen ka don min kɔnɔ n'o ye jamana ɲɛmaaw ye jamanadenw ye hakɛ min ni jamana ɲɛmaaw ma o y'o dansago excès de pouvoir o jalakili min bɛ yen o kiiri ko u tulo ma jɔlen don k'o fana kiiri dɔw kɔnɔ u b'o k'o kɔnɔ naaninan cour constitutionnelle ayiwa u ka sɛbɛn minnu sera u ka damakɛ sɛbɛn sera ye kaban k'o banna kaban sari segin ko cogo t'o la bilen o laɲini sabatira kaban o kuma ko bakuruba la u bɛ se ka nin fɔ an ye ka an kunnafoni an minnu t'a ko kalama maître Muntaka Tali kɔrɔfɔw bɔra ale fan fɛ awa teliyala an bɛ bɔ o kɔnɔ ka taa n'an Kɔrɔwari jamana kɔnɔna la Kɔrɔwari jamana kɔnɔna la an bɛ aw ladɔnya ka dɔn k'a fɔ ko olu ye tɛgɛ kɛ maa dɔ la maa min ni maanifin donna de don ale bɛ maa sugu de dun a bɛ maa faa wa a bɛ maa sugu dun an b'a fɔ ma nanzara kan ko cannibal ale ka baara ye cannibalisme de ye o kuma ale minɛna u ye tɛgɛ k'ale la k'a jira k'a fɔ nin min minɛna maanifin kunkolo awa maa kunkolo kolo o de sɔrɔla a bolo karan o kunkolo kolo min sɔrɔla a bolo o kɛra sababu ye ka kɛra daluya ye k'a jira k'a fɔ maa sugu donna don kojugukɛla don polisiso min bɛ Kɔrɔwarikaw fɛ yen n'o ye San Pedro polisiso olu maaw y'a wuli ka jɔ kɛ a jirala k'a fɔ ko tɛgɛ kɛra ni maa in na i k'a dɔn k'a kun kɛ a ye maa dɔ de faa muso dɔ de faa juin kalo tɛmɛnen tile 23 a ye muso min faa ko sɔsɔli de kun donna n'o cɛ a y'o kɛ daluya ye ni ka sɔrɔ k'o faa maintenant a kɛlen ka muso in faa ko muso ka telefɔni ci laban de kun ye ale ye polisiw ye o de tracer fo kana se ale ma ka tɛgɛ k'a la u ye tɛgɛ k'a la waati min na u taara ka taa ayiwa a sɛgɛsɛgɛ u y'a ye k'a fɔ nin ye maa kojugukɛla de ye nka cɛ in yɛrɛ de y'a jɔnko ala fɔ dɛ ko jɔnko ala ale bɛ maa faa de kɛ wa a bɛ maa sogo dun n'a ye maa faa ale bɛ sogo dun u taara ka taa ka so kɔnɔna lajɛ u taara kunkolo kolo sɔrɔ a bolo ye k'a jira k'a fɔ a ye min fɔ jaa siga t'a la a bɛ maa faa a bɛ maa dun kɛ o kuma a bɛ kiiri tigilamaw bolo ma nin mɛn ma nin ye ma mɛn silaw
ni mata dugu da ko ale bi maa sogo dun dɛ k'ale bi maaw fa ka maaw sogo dun u taara ka so fana u y'a dawuya sɔrɔ yen taara kungolokolo sɔrɔ a bolo yen kɔni karan a sɛmɛ bɔla la kɔni an bɛ taa ɲɛ a bɛ kɛ di ne m'o f'i ye ya ni ma nin ye ma nin mɛn i ma mɛn si la dɛ a bɛ fɔ an ɲɛ kaban fitinin ko kɔrɔbɔrɔ ko maa dɔw bɛ yen k'olu bɛ maa sogo dun anw tɛ da la o an bɛ aw ladɔnniya ka dɔn k'a fɔ Mali premier ministre ani Mali ministre u caman u taara Mali kunna wolo Nations Unies ka sigi tako 80 kɛnɛ kan o siratigɛ la min ye an ka jamana ministre min ɲɛsin bɛ an ka jamana ko ɲɛ ani jamana wɛrɛw cɛ ko ɲɛ ma n'o ye fulakɛ ye Ablaye Diop a ye kunnafoni di k'a jira k'a fɔ a ye sigi kɛ ni a baara ɲɔgɔn ye n'o bɛ tali kɛ Allemagne ale fana ministre la ale fana ministre min ɲɛsin bɛ Allemagne ni jamanaw cɛ ko ɲɛ ma n'o ye sigi kɛ n'o ye Johan Wadepool ana ko ye o kuma n'o ye sigi kɛ kɛnɛ in kan u ye sigi min kɛ u kumana Allemagne ni Mali cɛ a jɛɲɔgɔnyaw la politique siraw kan i k'a dɔn jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ a sigi in kɛra sababu ye u ka kuma caman fɔ ɲɔgɔn ye jamana fila ninnu koɲɛw kan ani diɲɛ yɛrɛ bunakun kow kan ani ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya bɛ se ka sinsin cogo min k'a kɛ hali bi sankɔrɔta fɛn ye teriya min bɛ ani Allemagne jamana cɛ u bɛ se ka sinsin cogo min u y'u da don olu la a ma dɔwɛrɛ fɔ ka fara u kan Allemagne de ye jamana min fɔlɔfɔlɔ ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya dɔ ye hali sisan Allemagne b'a disi gosi n'o ye wa hali sisan an yɛrɛ b'an disi gosi ni Allemagne n'o ye ko mana gɛlɛya aw ni Allemagne cɛ cogo o cogo o yɔrɔ in an bɛ Allemagne yɔrɔ ji sigi o yɔrɔ nin na ale fɔlɔ de kɛra maa ye jamana ye diɲɛ kɔnɔ min ko Mali ye n sɔnna aw ka yɛrɛma hɔrɔnya ma o kɔfɛ an bɛ taa ɲɛfɛ kunnafoni di ta fanfɛ ka taa CNT la o fana ye kunnafoni jugu ye parce que o ye banni kunnafoni ye an bɛna o kɛ an ka banni kunnafoni sabanan ye bi saya kunnafoni sabanan ye bi sɔgɔmada in na o bɛ tali kɛ CNT baarakɛla dɔ la ni o ye honorable Jibril Jara ye honorable Jibril Jara ale ye CNT baarakɛla ye i k'a dɔn min ye ni maa kofɔlen ye Ala ye a ka kalifa minɛ a la kunu octobre kalo tile 2 san 2025 a kɛra Kulukoro bana kun bɛ ale la ale kɔni bana de taara ni ale ye bana kɛra ale ka saya sun ye min ye honorable Jibril Jara ye ale tun ye CNT yɛrɛ bɛɛ la maakɔrɔba de ye koyi wa commission de l'administration territoriale et de la décentralisation du culte et de la réconciliation nationale o commission fana maa tun don o kuma Ala y'a ka kalifa minɛ a la ayiwa kunu octobre kalo tile 2 san 2025 an bɛ dugawu k'a ye Ala ka yafa ma Ala ka ni ma cɛ bɛɛ vraiment ni an bɔra ye don wɛrɛ Bamako sigi cogo an n'an da don o la o fana kunnafoni b'an bolo an ka bi waati b'an kɔ an bɛ taa ni Ala sɔnna don wɛrɛ an n'o fisa ko ɲuman maaw k'o faamu an bɛ don kunnafoni bakurubaw kɔnɔna la. An bɛ hali bi aw fo aw ka lamɛnni la